Yɛrɛma hɔrɔnya ni san o san fɛn min ye jamana ɲɛmaaw Mali ɲɛmaaw ka taa se jamanadenw ma ni a bɛ bɛn nanzarakalo n'o ye sɛbutanburu ye o tile 22 i ka da la k'a fɔ o ye don ye don min ni a bɛ ɲɛnamaya malidenw fɛ ka ɲɛnamaya k'a jira k'a fɔ ko yɛrɛma hɔrɔnya min n'o kɛlɛ kɛla walasa jamana ka se ka taa ɲɛfɛ. Yɛrɛma hɔrɔnya baara minnu kɛra san 1960 waati k'a jira k'a fɔ ko ɲinan ye a san 63 ye ko jamana kɛra a yɛrɛ ta ye ko k'o baaraw ɲɛnamaya. Ɲɛnamaya min ni tuma dɔw la a bɛ kɛ an ka duguw la i ka da la k'a fɔ a bɛ kɛ ɲɛnajɛ ye ɲɛnajɛ min ni adamadenw bɛ tuma dɔw la a sɛbɛkɔrɔ kɛ. Ɲinan n'o ye san 2023 ye i ka da la k'a fɔ ɲɛmaaw kɔnɔ y'a jira k'a fɔ a baara ka kɛ cogoya la cogoya min ni gintanba tɛna y'a la nka bɛɛ n'a ta adamadenw ye u ka laada kɔni ko o lakile. An balimaw foli kɛrɛnkɛrɛnnen ka taga di aw ma nin waati in na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an minnu bɛ an ka jɛmukanw lamɛn ka aw to aw sigiyɔrɔ la a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ka da la k'a fɔ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a di aw ma. An ka jɛmukan n'o ye yɛrɛkun kɛnɛ ye laɲini wɛrɛ t'a la walasa adamadenw ka se ka faamuyali dɔw sɔrɔ adamadenw ka se ka ɲɛsin u ka diɲɛlatigɛ baaraw la adamadenw ka se ka kow ku ɲɔgɔn bolo adamadenw ka se ka sabali ɲɔgɔn bolo adamadenw ka se ka yafa ɲɔgɔn ma adamadenw ka se ka jɔ u ka kɛta kɔrɔ. Fɛn min y'a to adamadenya bɛ taa ɲɛ o y'a sɔrɔ adamaden bɛɛ ka jɔ i ka kɛta kɔrɔ. Maa si kana miiri k'a fɔ e de ka kɛkun tɔw ye k'e de b'i ka mara bolo adamadenw tɔw kan. Maa si kana miiri ko e ja k'e b'o kɛ i ka sigida la i ka da la k'a fɔ ɲumana jugumana i ni mɔgɔw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Adamadenya tɛ taa adamadenw kɔ wa adamadenw tɛ se ka taa ɲɔgɔn kɔ. O de la bɛɛ ka dɔn k'a fɔ dan dɔ b'i la bɛɛ ka dɔn k'a fɔ i kan ka ko dɔ kɛ diɲɛlatigɛ na walasa a bɛ taa ɲɛfɛ. An kana kɛ ten ye a ka da la k'a fɔ ten kɔni a ti ko dilan. An balimaw o bɔlen kɔfɛ an bɛ ɲininkali min ni a bɛ tali kɛ jumɛn de la an ka Mali kura ni o bɛ bɛɛ da la yɛrɛma hɔrɔnya jumɛn de ni Mali kura ka kan. Yɛrɛma hɔrɔnya a bɛna taa sira jumɛn de fɛ jumɛn de ye yɛrɛma hɔrɔnya ye fɔlɔ adamaden i ka yɛrɛ ka hɔrɔnya ka k'i bolo jumɛn de don. Anw ka yɛrɛma hɔrɔnya b'an bolo wa yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnafi tɛ anw na wa anw miiri bɛ sini na wa k'a fɔ ko hɛrɛ nana don nataw la wa. A ka da la k'a fɔ nin ye ɲininkaliw ye ɲininkali min ni an bɛ se ka o kɛ anw yɛrɛ la nka o bɛɛ n'a ta n'a fɔra k'an bɛ don yɛrɛma hɔrɔnya la ko k'a ɲɛnajɛ kɛ ko jamana yɛrɛ ka wuli ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛ kɛ k'a fɔ an nisɔndiyalen de don ko an ka ko b'an yɛrɛ bolo an nisɔndiyalen de don an ka ko b'an yɛrɛ bolo k'an bɛ taa ɲɛfɛ ɲɛtaga baaraw k'an b'o kɛ a ka kan kuma dɔw la an k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ ye mun fɛn de ye fɔlɔ. Ni bɛɛ b'a fɔ yɛrɛma hɔrɔnya ni bɛɛ b'a fɔ ko indépendance ni bɛɛ b'a fɔ ko 22 septembre a ka da la k'a fɔ olu bɛɛ ye tɔgɔfɔliw de ye nka jumɛn de don fɔlɔ. I ka da la k'a fɔ a ka kan adamaden ko o ɲini k'o dɔn i bɛ fɛn min ɲɛnamaya i kan ka o fɛn ɲini ka o fɛn dɔn. O de la yɛrɛma hɔrɔnya an ka ɲininiw kɔnɔna na gafe dɔ kɔnɔna na an ka ɲininiw kɔnɔna na i ka da la k'a fɔ ɲiniyɔrɔ dɔw la i ka da la k'a fɔ an bɔra fɛn dɔw kalama a la k'a ye k'a fɔ kɔrɔ fɛn mana di a la i ka da la k'a fɔ kɔrɔ ninnu bɛ tali kɛ fɛn kelen de la k'a fɔ an bɛ yɛrɛma hɔrɔnya de nɔfɛ k'a fɔ an ka yɛrɛma hɔrɔnya b'an bolo i ka da la k'a fɔ a bɛ tali kɛ fɛn min na o ye k'a fɔ adamaden i ka kow ka k'i yɛrɛ bolo ani i ka se ka jɔ i ka kow kɛta kɔrɔ wa n'i ka jɔra i ka kɛta kɔrɔ a bɛ cɛsiri mun di a bɛ laɲini min nɔfɛ a bɛ gɛlɛya minnu b'a la i ka da la k'a fɔ i ka se ka sɔn u ma i ka da la k'a fɔ fana adamaden ka yɛrɛma hɔrɔnya a ti di nka i bɛ kɛlɛ de kɛ walasa i k'a sɔrɔ o de la anw ka waati tɛmɛnenw na n'o y'a ye an ka marakɛla fɔlɔfɔlɔw n'o ye Modibo Keyitaw ye ka taa se a ɲɔgɔnnaw caman ma olu caman ye a kumaw fɔ k'a yira k'a fɔ ko yɛrɛma hɔrɔnya
k'a tɛ sɔrɔ nɔgɔ la, i ka da la k'a fɔ i bɛ cɛsiri de kɛ, i bɛ baara de kɛ, i bɛ kɛlɛ de kɛ walasa i ka yɛrɛma hɔrɔnya bi sɔrɔ. Wa ni yɛrɛma hɔrɔnya kuma fɔla yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛ taa sɔrɔ tuma dɔw la e min bɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya kuma fɔ, i ka taa sɔrɔ e ka mara bɛ dɔ de bolo, i bɛ taa sɔrɔ e ka kow bɛ dɔ de bolo, i bɛ taa sɔrɔ e ka ko ɲɛnabɔli de fan wɛrɛ fɛ. A ɲɛnabɔli de fan wɛrɛ minnu fɛ, o ye adamaden dɔw de ye minnu kɛlen bɛ ka kuma dɔ la kɛ e yɛrɛ don olu ka ɲɛnada fɛ. N'olu ye minnu fɔ i ka da la k'a fɔ e bɛ sɔn o ma, n'olu ko k'i bɛ ka taa taabolo min fɛ e bɛ sɔn o ma, n'o ye hakilina min fɔ e man ka tɛmɛ olu ka hakilina kan, sabula e ka mara b'o olu de bolo. Olu mana ko bila cogoya minnu na e bɛ kan ka a ta o cogoya de la. N'adamadenw yɛrɛ ye ɲɔgɔn jateminɛ k'a fɔ k'an bɛɛ adamaden kelen ye, an bɛɛ dannen don Ala fɛ, k'a fɔ ko maa dɔ de fana de bɛ taa bila, k'a fɔ ko Ala bɔlen kɔfɛ ko ale de bɛ yen, e ka ko bɛɛ de bɛ tɛmɛ ale bolo. Ale mana bila cogoya minnu na e ka da la k'a fɔ e ka se ka a ta ale ka damada ma. N'o kɛla sa, tuma dɔ la e min ye adamaden ye, ko bɛ dankari don e ka ɲɛnamaya la, o bɛ dankari don e ka hɔrɔnya la, sabula e ka hɔrɔnya ye ale ka hɔrɔnya de ye. Ala de y'an bɛɛ dan, an si ni ka hɔrɔnya ni si ta tɛ kelen ye. Wa e b'a ta ale ka hakilina minnu na, tuma dɔ la ale yɛrɛ fana ye adamadenw ye, ale fana bɛ se ka fili kɛ. I ka da la k'a fɔ ale ka filiw ale bɛ e don o minɛnw kɔnɔna na. I ka da la k'a fɔ yɛrɛma hɔrɔnya a bɛ tali kɛ nin na. Yɛrɛma hɔrɔnya fana n'i y'a jateminɛ ko a ko cogo di, mɔgɔ i ka ko b'i yɛrɛ bolo k'a sɔrɔ a sirilen tɛ mɔgɔ wɛrɛ la walima kulu wɛrɛ la. Wa n'i y'o jateminɛ, adamaden ka yɛrɛma hɔrɔnya, jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya, dugu ka yɛrɛma hɔrɔnya, sigida ka yɛrɛma hɔrɔnya a bɛ daminɛ adamaden yɛrɛ de la fɔlɔ. E min bɛ ka ne lamɛn nin waati in na, cɛ fara muso kan, denmisɛnnin ani maakɔrɔba, sani an ka jamana yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya fɛti kɛ ka ɲɛnajɛ kɛ, ko e min ye maa ye fɔlɔ, e ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ e bolo fɔlɔ wa? E ka hakili a b'e bolo fɔlɔ wa? Fo o de ka faamu adamaden bɛɛ yɔrɔ. Adamaden ka yɛrɛma hɔrɔnya ka k'a yɛrɛ bolo. E y'a faamu cogo di? Adamaden i ka yɛrɛma hɔrɔnya de kɛ ka k'i yɛrɛ bolo. I yɛrɛkun de fɔlɔ. I yɛrɛkun kan ka lafiya i hakili la. I yɛrɛkun kan ka lafiya i farisogo la. I yɛrɛkun kan ka lafiya i dusukun na. K'a fɔ e ka kow bɛ kɛ ni hakili, e ka kow bɛ ta cogo la cogo min ni ani sigida ka hakilinaw bɛ bɛn, ani e yɛrɛ ka danbew bɛ bɛn, ani e yɛrɛ ka ale bi ladamu a bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na. I kan k'a dɔn k'a fɔ ni ni mɔgɔw bɛ sigida la e ka kɛta ye jumɛn de ye. I kan k'a dɔn k'a fɔ kuma minnu bɛ bɔ e da, e bɛ ko minnu kɛ, e bɛ waleya minnu kɛ, i ka da la k'a fɔ a ka kɛ waleya min ni a bɛ kɛ hakilisigi kɔnɔna na, a bɛ kɛ basigi kɔnɔna na. N'i y'a ye k'a fɔ e ye fili kɛ, e ka fili ninnu ye filiw ye, fili min dabɔ kamaw tɛ, fili min tuma dɔw la a hakili ye baara kɛ a la, nka hakili fana danna yɔrɔ dɔ la a sina ka waleya. I ka da la k'a fɔ e ka sɔn i yɛrɛ ye, i ka da i yɛrɛ la k'a fɔ e mana ko kɛ diɲɛ in na, e ka ko b'i yɛrɛ bolo de. Fo o hakilina ninnu ka sabati e la fɔlɔ. O de ye yɛrɛma hɔrɔnya fɔlɔ fɔlɔ. E ka sɔn i yɛrɛ, i ka da i yɛrɛ la. Maa min sɔnni t'a yɛrɛ, maa min dalen t'a yɛrɛ la, i ka da la k'a fɔ i ka yɛrɛma hɔrɔnya a t'i bolo, sabula k'a sababuya kɛ e dalen tɛ yɛrɛ la, mɔgɔw dɔw bɛ se ka don e ni hakili cɛ walasa k'i ka ko dɔw tiɲɛ, walasa k'i ka lafiya ko dɔw bɛ yen, i ka tɔnɔ ko dɔw bɛ yen, i ka intérêt dɔw bɛ yen walasa k'olu minɛ e bolo. Ni e ma kunu ka bɔ o sunɔgɔ la, i ka da la k'a fɔ ale bi i ka yɛrɛma hɔrɔnya t'i bolo. O de la an bɛ ɲininkali kɛ anw ka kulo minnu ye bi ye, anw ka jamana n'o ye malidenw ye, i ka da la k'a fɔ aw bɛ se k'a fɔ ko an ka yɛrɛma hɔrɔnya b'an bolo wa? Est-ce que an bɛ se k'a fɔ tuma dɔw la k'anw ka yɛrɛma hɔrɔnya b'an bolo ka taa sɔrɔ yuruguyurugu kɛlen bɛ ka anw mago sa, ka taa sɔrɔ juguya kɛlen bɛ anw ka sigida la, ka taa sɔrɔ hali bi anw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔya, ka taa sɔrɔ tuma dɔw la anw bɛ dabali ta ka ɲɔgɔn mago sa, ka da la tuma dɔw la fɛn min ye kiiri tilenbeliya, ka taa sɔrɔ tuma dɔw la o ɲɔɲɛnen don anw ka jamana kɔnɔ. Anw bɛ se ka yɛrɛma hɔrɔnya kuma fɔ wa? I ka da la k'a fɔ olu hakili sɔrɔli ka ɲɛsin olu sira ma, n'olu ko ninnu sabatira tuma dɔw la yɛrɛma hɔrɔnya baara a bɛ sabati, a bɛ na a yɛrɛ ma, ka taa ye bɛɛ ka se i ka kɛta kɔrɔ, ka taa ye k'a fɔ jamanaden kelen kelen k'a dɔn k'a fɔ e toɲɔgɔn ye jamanaden de ye, a fana ye adamaden de ye, e bɛ ka boli ka hakɛ nɔfɛ cogo min na o fana bɛ ka boli a yɛrɛ ka hakɛ nɔfɛ o cogoya de la. Ni bɛɛ y'o faamu, i ka da la k'a fɔ an ka jamana, ni an b'a fɔ ko Maliba, an ka jamana n'an bɛ Mali kɔrɔko kuma fɔ o la, i ka da la k'a fɔ yɛrɛma hɔrɔnya baaraw bɛ se ka daminɛ. Yɛrɛma hɔrɔnya baara a bɛ daminɛ adamaden hakili la, a bɛ daminɛ adamaden dusukun na, a bɛ daminɛ adamaden farikolo la. Adamaden k'a dɔn k'a fɔ a bɛ fɛn min nɔfɛ, a bɛ taa sira mun na a b'o sira dɔn, wa a ye sira mun ta, sira mun ni gɛlɛya minnu ka kan, ani nɔgɔya minnu ka kan, ani cɛsiri mun ka kan, a b'o dɔn.
wa a ti kɔsegi a bɛ taga o sira la wa a ti ba a mago ma ka sababuya kɛ ko ale ye gɛlɛya sɔrɔ a ka o sira kan. Adamaden ka lafiya hakili la yɛrɛma hɔrɔnya bɛ daminɛ o yɔrɔ la. Yɛrɛma hɔrɔnya bɛ daminɛ o yɔrɔ la. Yɛrɛma hɔrɔnya ye adamaden yɛrɛkun de ye fɔlɔ. N'i ka yɛrɛma hɔrɔnya i ka indépendance i ka 22 ni o bɛ o sabatila e hakili la e dusukun na e farisogo la i ka da la k'a fɔ i ka 22 n'o ɲɛnamayala kosɛbɛ a bɛ sɔrɔ ka répliquer jamana kan, jamana fana bɛ se ka a nɔyo o yɔrɔ la. Nka ni jamana yɛrɛ ye yɛrɛma hɔrɔnya baaraw kɛ ka ɲɛnajɛw kɛ ka taa sɔrɔ adamaden yɛrɛkun kelen-kelenna na juguya bɛ e la, e yɛrɛkun kelen-kelen la e dɛsɛlen bɛ e yɛrɛ la, e yɛrɛkun kelen-kelen la e tɛ jamana ka nafolo to yen, e yɛrɛkun na e tɛ kiiri tɛ a tigɛcogo la, e yɛrɛkun na e ye marabaga ye, e ka tɔɲɔni bɛ boli i ka marabagaw kan. I ka da la k'a fɔ i ka yɛrɛma hɔrɔnya a t'i bolo sabula i b'o sira minnu kan jamana juguw bɛ se ka don e n'a hakili cɛ, jamana juguw bɛ se ka fara e kan, e bɛ se ka sɔn jamana juguw ka laɲini ma walasa ka tɔɔrɔ ta ka lase jamana ma. N'o kɛra i ka da la k'a fɔ yɛrɛma hɔrɔnya kɔni a bɛ kɛ tuma dɔw la tɔ ka diɲɛ. O de la anw ka jamana ninnu kɔnɔ i b'a ye tuma dɔ la anw bɛ nimisa de la ka caya, an bɛ nimisa de la ka caya. An bɛ ɲininkali kɛ anw ka jamana kɔnɔ, an bɛ ɲininkali kɛ anw jogow la, an bɛ ɲininkali kɛ fɛn minnu bɛ na anw ka hakilina la. Ni bɛɛ kɛlen bɛ k'a bila o kunna ko juguya minnu gɛlɛya minnu bɛ e da la ko mɔgɔ wɛrɛ nɔ de don, ni bɛɛ kɛlen bɛ k'a bila a kunna f'e ka tɔɔrɔ de lase mɔgɔ wɛrɛ ma walasa e ka hɛrɛ sɔrɔ. Fili minnu mana e sɔrɔ e b'a bila e kunna ko mɔgɔ wɛrɛ nɔ de don, e t'i yɛrɛ y'a kɔnɔna na. Kɛra la k'a fɔ yɛrɛma hɔrɔnya a ma sabati e fan fɛ fɔlɔ. Yɛrɛma hɔrɔnya a kan ka cɛsiri baara de ye maliyɛn kelen-kelenna bɛɛ bolo. A kan ka kɛ cɛsiri baara de an bɛɛ bolo, an ka du kɔnɔna na, baarakɛyɔrɔw la, an ka siradaw la. A kan k'a to adamadenw ka se ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ. A kan k'a to adamadenw minnu bɛ yen n'an ɲɛ kumunen don don o don, ni an bɛ kɛlɛw la don o don, an kan ka faamuyaliw kɛ k'a yira k'a fɔ ko an ka sigida taalen ɲɛfɛ o de b'a to jamana bɛ taa ɲɛfɛ. Yɛrɛma hɔrɔnya a bɛ sabati yen yɔrɔ la. Nimisaw yira anw ka kow la. I ka da la k'a fɔ anw ka jamana ɲɛmaa fɔlɔ minnu bɛ yen n'o ye Modibo Keyita ninnu ye. Modibo Keyita san 1960 ni waati olu nana jamana na, olu ye baaraw kɛ ni olu ye jamana bɔ nanzaraw bolo sira dɔw kan. N'o baara ninnu kɛla sa, ale Modibo Keyita ni ale tora fanga na fo ka taa se san 1968 ma, i ka da la k'a fɔ coup d'état kɛra ale la Musa Tarawele fɛ. K'a yira k'a fɔ ni jamanadenw dɔw ko non ko a tun bɛ ka jagoya fanga mara de kɛ, jagoya fanga mara. I ka da la k'a fɔ o Modibo Keyita in de tɔgɔ bɛ k'a fɔ bi. I ka da la k'a fɔ mɔgɔw nimisara o la. An nana t'o la sa, Musa Tarawele ni ale min ye fanga na sa, ale tora fanga na fo ka taa se san 1991 ni i ka da la k'a fɔ coup d'état yɛrɛ fana nana kɛ ale la. Ka ale fana ka fanga k'o daraki. An ko sisan k'an mago bɛ fanga kura de la ko démocratie. Démocratie ko bɛɛ jɛ fanga, k'an bɛɛ bɛ se ka kɛ bɛɛ ka jɛ fanga na, jamanaden bɛɛ ka se k'a ka hakɛ sɔrɔ sa. I ka da la k'a fɔ olu waatiw la o dɔnkiliw dala, o jeliw fɔliw kɛra. Fo ka taa kɛ ATTw ye o baaraw kɛ k'o transition baaraw kɛ fo ka taa se Alifa Mali Konare ale nana a ka fanga na, a ka san 10 fanga ka o kɛ. San 10 fanga kɔnɔna na i ka da la k'a fɔ an bɛɛ ko démocratie de don, ko démocratie kɔni ko o nana an ka jamana kɔnɔ. Fɛn min ye Alifa kɔni ale y'a ka fanga kɛ, ale taara ATT kɔni ale kɔni nana fanga na. ATT nana a ka fanga na sa, i ka da la k'a fɔ ale ATT ka fanga o fana ma laban. An tilala k'a fɔ ko non ko jamana kɛra yuruguyurugu jamana ye, ko jamana kɛra jamana min i ka da la k'a fɔ ale bi kalanw tiɲɛna, jamana min i ka da la k'a fɔ marakojuguya bɛ yen, jamana min i ka da la k'a fɔ yuruguyurugu kɔni o kɛra ɲɔ ɲanen don jamana kɔnɔ kosɛbɛ. I ka da la k'a fɔ o baara minnu kɛra sa, ale ka fanga kɔni o nana dan sira la. O dannen sira la, baara minnu kɛra politiki ko mankanw ninnu olu cayara jamana kɔnɔ. Ka da la k'a fɔ ATT kɔni ale kɔni ka fanga dafirila ka sababuya kɛ fɛn min ye kɔrɔnfɛn mankan kɔni olu kun daminɛna. Kuma caman fɔra a ko la, ale kɔni bɔra fanga na ka jamana bila ka taa sigi Dakar. Ale taala yen yɔrɔ la sa, i ka da la k'a fɔ olu bilama jamana kɔnɔ, an bɛ se k'a fɔ an ka fanga kɔni kɔrɔ marabaga ninnu kɔrɔ caman bɛ yen, olu caman danyana. Ale bi an bɛ
tasi bila kɛ ka ɲɛsin o ma. ATT yɛrɛ fana ka fanga bɔlen kɔfɛ fɛn min transition minnu nana ni Jɔnkuna Tarawele kɔni ale transition baara ta i ka da la k'a fɔ ale ka transition o fana ma daminɛ nɔgɔyala. Bugɔliw wɛrɛ taara ye a la yen. I ka da la k'a fɔ bugɔli minnu taara ye a la a kumaw cayara. Fɛn min ye Modibo Jara Isa Sheikh Modibo Jara ale kɔni nana kɛ premier ministre o hukumu kɔnɔna na. Ale ka premier ministeriya baaraw kɔnɔna na sa i ka da la k'a fɔ ale kɔni ka fanga nana ntaraki a la a ka premier ministeriya kɔnɔna na. Donc o baaraw kɛra min kɛ ka na fɛn min ye ale bi élection baaraw laminɛ. Élection baaraw ninnu daminɛna sa o baara kɛra kalafiliw kɛla fɛn min ye Ibrahim Boubacar Keita an bɛ dugawu k'a ye Ala ka hinɛ la ale kɔni nana fanga ta. Ale fanga ta ale ka fanga daminɛ na adamadenw nisɔndiyara mɔgɔw ko kankelentigi de don ko kɔrɔnfɛ kɛlɛ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a nana i ka da la k'a fɔ kɛrɛn mankan a bɛna fu siri o mankan na bɛɛ bɔra ka taa voter ko silamɛw votera chrétiens votera maa minnu yɛrɛ tɛ diinɛ na bɛɛ votera bɛɛ taara kala fili ko walasa gɛlɛya minnu b'an ka jamana kɔnɔ kɛrɛfɛ gɛlɛya minnu bɛ yen walasa i ka da la k'a fɔ kankelentigi n'o nana sa ale bɛna fɛɛrɛ sɔrɔ o gɛlɛya la. San 3 tɛmɛnen kɔfɛ adamadenw kumasera ka u ka nimisaw yira ko n'an tun y'a dɔn n'an tun y'a dɔn i ka da la k'a fɔ mana fɔlɔw kɛla ka ban mana fɔlɔw kɛla ka na filanan daminɛ filanan kɔni o ma kun cɛ hɛrɛ la fɛn min o ti kalo tile 10 kɔni ye san 2008 i ka da la k'a fɔ ale kɔni ka fanga kɔni ale danna sara la kankelentigi kɔni ka fanga danna sara la i ka da la k'a fɔ denmisɛnnin dɔw nana fanga na ni mɔgɔw y'a fɔ ma ko olu ye 5 colonels ye wa olu fana mana fanga na ten i ka da la k'a fɔ ka kɔn jamanadenw kun murutila fagaliw kɛla an ka kɔrɔnfɛlaw la jamana cɛmancɛlaw la i ka da la k'a fɔ tiɲɛni caman kɛla an ka sɔrɔsiw fagara kumaw caman bi fɔ ka yira k'a fɔ ale bi fanga kɔni dɛsɛra sa fanga dɛsɛra fanga yɛrɛ nana a ka mana filanan daminɛ a ma taa yɔrɔ jan i ka da la k'a fɔ fanga yɛrɛ nana dansara la adamadenw ye wulikajɔ minnu kɛ o wulikajɔ ninnu kɛra sababu ye fo ka taa kɛ ale bi sɔrɔsiw kɔni ye ale bi IBK ka fanga k'o dansara la fɛn min ye M5 kɔni ye ale kɔni sen yera a ko la baaraw daminɛna sa transition baaraw daminɛna sɔrɔsiw kɔni u y'o ko baaraw daminɛ sa mɔgɔw kɔni fɛn min ye M5 mɔgɔw ye olu ye wulikajɔw sabati olu nana jateminɛ k'a ye k'a fɔ ko olu yɛrɛ ye baara minnu kɛ jamana kɔnɔ ka jamanadenw mobiliser walasa fanga yɛrɛ benna sa ko sɔrɔsiw bɛ ka dabiri ko kɛ olu dala sa i ka da la k'a fɔ o ko ma se ka ɲa baaraw kɛra fɛn min ye bandaw ye ale kɔni tala walasa ka kɛ transition ɲɛmaa ye banda minnu taara ka taa transition ɲɛmaa ye sikasika nana kɛ bandaw la sa i ka da la k'a fɔ bandaw ale min ye cɛkɔrɔba ye ni ale kun welela denmisɛnninw fɛ ko kana se ka transition baara kɛ a kɛra min ye sa i ka da la k'a fɔ bandaw kɔni ale kɔni bɔra ale bi dadenni fɛ a ko la a bɔra dadenni fɛ a ko la sa i ka da la k'a fɔ fɛn min ye ale bi denmisɛnninw ye jeunes yɛrɛ ye olu kɔni ye fanga ɲɛmaaya ta n'o ye Asimi Goyita ale kɔni fana bilala ale bi fanga ɲɛmaaya la baaraw kɛra i ka da la k'a fɔ fɛn min ye M5 kɔni olu kɔni dora transition kɔnɔna na Sogoli Kokala Mayiga ale kɔni yɛrɛ taara k'a kɛ ale bi premier ministre ye baaraw daminɛna fɛn fɛn ye politiko mankanw ye a caman kɛra mankan kɔni daminɛna ni CEDEAO kɔni ye transition ka kɛ kalo 6 transition ka kɛ san 1 transition kɔni a ka se ka kɛ san 2 kɔnɔna na a ka kɛ san 5 kɔnɔna na i ka da la k'a fɔ olu baaraw daminɛna ni ale bi fɛn min ye CEDEAO mɔgɔw ye fo ka taa kɛ ale bi ka taa ɲangini ta ka ben Mali kan ɲangini min ni Mali yɛrɛ ka musaka minnu tun bɛ jamana wɛrɛw la u ka BCEAO banque kɔnɔna na gɛlɛyaw tala ka ɲɛsin ale bi Mali ma wa an bɛ nin kɛlɛ bɛɛ la i ka da la k'a fɔ fɛn min ye Faransi tɔgɔ kɔni ma se ka bɔ a la a jirala k'a fɔ ko Faransi kɔni k'o de y'an ka gɛlɛya ye o kumaw fɔra ka caya kosɛbɛ Mali ɲɛmɔgɔ kɔni ni Faransi ma se ka bɛn a la sabula fɛn min ye Faransi ka sɔrɔsiw minnu tun bɛ yan olu ye jamana bila ka jamana bila dɔɔni Faransi yɛrɛ tun y'a da bila k'a fɔ ko non ko ale bɛna yɔrɔ bila ka sababuya kɛ coup d'état kɛra nka an bɛ nin bɛɛ la mɔgɔw ye jateminɛ mun kɛ k'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye nanzaraw ye fɛn min ye dɛmɛbagaw ye olu b'an ka jamana ninnu kɔnɔ a bɛ taa san 10 na k'a fɔ k'olu bɛna anw dɛmɛ olu ye san hakɛ minnu kɛ i b'a ye k'a fɔ olu ka toli ya a kɛra sababu ka dɔ fara balawu kan a kɛra sababu ka dɔ fara mɔgɔ faga kan a kɛra sababu ka dɔ fara kɔngɔ kan a kɛra sababu ka dɔ fara gɛlɛya kan sira bɛɛ fɛ jamanadenw yɛrɛ ye wulikajɔw sabati bɛɛ nana ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la anw bɛ yɛrɛma hɔrɔnya ko kuma minnu fɔra an ka jamana ninnu kɔnɔ i kɛra la k'a fɔ yɛrɛma hɔrɔnya ninnu ko nkalon de don yɛrɛma hɔrɔnya ka da nkalon kan cogo jumɛn na
ka yira k'a fɔ anw ka lakana de bɛ nanzaraw bolo, anw ka nafolo de bɛ nanzaraw bolo, anw ka décision fɛn fɛn de bɛ ta i b'a k'a fɔ nanzaraw de bɛ a bɔ ten u b'a don ta, wa ni nanzaraw ye min fɔ n'a ma taa saraka i ka da la k'a fɔ fanga min y'u ja u b'o fangaw de cungo anw kunna sa, u b'o fangaw de cungo anw kunna ka taa ye k'a fɔ fɛɛrɛw bɛɛ de tigɛla walasa kɔngɔ kana se ka ban an ka jamana kɔnɔ, fɛɛrɛw bɛɛ de tigɛla walasa gɛlɛyaw kana wuli ka bɔ yen, fɛn min ye banaw ye, fɛɛrɛw bɛɛ tigɛla walasa fɛn min ye baara sɔrɔ bele ye an ka jamana kɔnɔ, fɛɛrɛw bɛɛ tigɛla walasa an ka sɛnɛkɛlaw olu ka se ka to fandanya la, fɛɛrɛw bɛɛ tigɛla walasa an ka kalan kana se ka taa ɲɛfɛ, fɛɛrɛw bɛɛ tigɛla walasa politikiw mankan minnu bɛ ni ɲɛnji foyi t'a la an ka jamana kɔnɔ olu ka se ka to an ka jamana kɔnɔ cogoya minnu na. I ka da la k'a fɔ mɔgɔw nana o faamuyaliw sɔrɔ dɔɔni dɔɔni ka na ye k'a fɔ nin ko in bɛ cogo minnu na, ɲɛmɔgɔ minnu bɛ an kunna n'an ma wuli ka jɔ, ɲɛmɔgɔ ninnu caman bɛ i b'a ye k'a fɔ o ti ko kunna, o ti ko kunna, o bɛ nanzaraw ka kuma de lamɛn walasa an bɛ se ka coron cogo minnu na. O de la an bɛ yɔrɔ min na farafinna jamanaden bɛɛ kan ka wuli ka jɔ sabati ka i yɛrɛ ka kɔlɔsili kɛ bere ye ka ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔ ninnu ma, sabula an ka ɲɛmɔgɔ ninnu caman de bɛ yen i b'a ye k'a fɔ kuma dɔ la u b'u ka fanga ni makara la nka o ti jamanadenw ka hɛrɛ makara. Munna o ti jamanadenw ka hɛrɛ makara? Olu bilalen de bɛ maa dɔw de fɛ walasa o kana se ka baara kɛ, baara min b'a to jamana bɛ taa ɲɛfɛ, wa n'o ma taa o sira kan maa minnu kɛlen bɛ k'o bila yen i ka da la k'a fɔ olu maa kelen de b'o wuli ka bɔ fanga na k'u ka fanga tiɲɛ. Ka da la k'a fɔ anw ka jamana Mali n'i y'a jateminɛ anw de bɛ nimisa la kuma bɛɛ ka kunun nimisa, wa n'i y'a ye k'a fɔ adamaden n'i y'i ka diɲɛlatigɛ la e de bɛ nimisa i ka kunun na i ka da la k'a fɔ e de tɛna ka baara kɛ baara minnu b'i ka sini ɲɛsigi de. Modibo Keyita nana an y'o bɔ yen k'a yira k'a fɔ coup d'état kɛra u la ko fasodenjugu tun de don, sabula coup d'état kɛra don min na mɔgɔw bɛ se ka taa a jakuraw ta, mɔgɔw tun nisɔndiyara, sabula maliyɛnw tun bɔra mara dɔ de kɔnɔ k'a yira k'a fɔ fanga daminɛna, yɛrɛma hɔrɔnya baaraw daminɛna, mɔgɔw ka se ka sɔn gɛlɛya dɔw ma walasa an bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ don nataw la. Hali n'i y'a sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔ n'i kɔnɔna na i ka baara dɔw bɛ a ti ɲɛ i bolo, nka i ka baara fitinin minnu bɛ n'olu ma ɲɛ ni adamadenw y'o ta ka kɛ i ka kɛlɛkɛ bere i ye baaraba minnu kɛ mɔgɔw bɛ ɲinɛ o kɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya maa kalannenw dɔw tun bɛ yen olu tun bɛ tubabuw ka baara la, olu tun bɛ lafiya dɔw sɔrɔ tubabuw bolo, olu tun b'o lafiya minnu sɔrɔ la n'i nana fɔ ko olu ka cɛsiri kɛ walasa jamana ka bɔ nɔgɔ la i b'a sɔrɔ kuma dɔ la olu tɛ sɔn o ma. Olu minnu tun bɛ sɛw kɛ u ka daraka ye, olu minnu tun bɛ pomme de terre kɛ u ka daraka ye, olu minnu tun bɛ jɛgɛbaw kɛ u ka daraka ye, n'i nana fɔ ko olu ko o jɛgɛw tila olu ka dɔ bɔ o sɛw la sa i ka da la k'a fɔ olu b'o ye k'e n'a fɔ e nana don olu n'u ka hɛrɛ cɛ, hali ni jamana tɔw dɔw bɛ ci sa olu bɛ boli u ka dagabana mobiliw la u ka sɛdenw na u ka dagabana finidenw na olu ɲɛ bɔ o de la sa. I ka da la k'a fɔ o mɔgɔ kalannen minnu bɛ farafinna olu de kɛra sababu ye ka jamana to kɔfɛ, olu de kɛra sababu ye k'an ka jamanaw siri k'o di tubabuw ma, olu de kɛra sababu ye k'an ka jamanaw to kɔfɛ k'a kɛ i n'a fɔ jamana kɔnɔ kɔngɔ ti ban, jamana kɔnɔ minɔgɔ ti ban, jamana kɔnɔ kurantigɛ ti ban, jamana kɔnɔ hali bi fɛn min ye hɛrɛ baara ye olu ti kɛ. Olu de kɛra sababu ye ka gɛlɛyaba ta ka lase an ka jamana ninnu na. An ka jamana ninnu i b'a jateminɛ yuruguyurugukɛlabaw o ye mɔgɔ kalannenw de ye, kiri kolon kɛbagaw olu de ye maa kalannenw de ye, maa minnu bɛ kɛ sababu ye k'an ka jamanaw siyɛn olu de ye maa kalannenw ye. I tɛ fantan tɔgɔ mɛn miliyari siyɛnni na, i tɛ fantan sɛnɛkɛla tɔgɔ mɛn miliyari siyɛnni na, n'i ye a tɔgɔ mɛn la kana ɲininkali k'i b'a sɔrɔ a fana ye sanfɛla dɔ de sɔrɔ. An ka marakɛla maa minnu bɛ ni se b'olu ye olu de bɛ fantanw tereke, maa minnu bɛ yen ni jɔyɔrɔ b'olu bolo jɔyɔrɔ tɛ maa minnu bolo olu bɛ o mɔgɔw tereke. I ka da la k'a fɔ nin bɛɛ de bɛ dankari anw ka yɛrɛma hɔrɔnya la k'a sababuya kɛ adamadenw jɔlen t'o ka kɛta kɔrɔ, adamadenw tɛ miiri o adamaden ɲɔgɔn na. I b'a ye k'a fɔ n'a kɛra n'o cayala sigida la yɛrɛma hɔrɔnya kuma a bɛ kɛ kuma ye nka a waleya a ti ye. Nka problème minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ, politiko mankan minnu bɛ yen, adamadenw cɛla mankan minnu bɛ yen, sɔrɔko mankan minnu bɛ yen, i ka da la k'a fɔ olu bɛ kɛ sababu ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya a bɛ kɛ tɔkajɛn ye. Maliyɛn kuma dɔ la ma lafiyalen tɛ hakili la, k'a sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya bɛ daminɛ o de la fɔlɔ i ka lafiya i ka hakili la. O de la Modibo Keyita delila k'a fɔ a ka kuma dɔ la a ko k'an bɛ se ka jamana ɲɛmaaw sɔrɔ, an bɛ se ka ɲɛmaabaw sɔrɔ, ka minisiriw sɔrɔ, ka députéw sɔrɔ, ko nka ni adamaden si ma dɔn a yɛrɛ hakili la k'a fɔ k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo, ni adamaden si ma dɔn a kunkolo la k'a fɔ ale ba kan ka baara kɛ walasa yɛrɛma hɔrɔnya min kuma bɛ fɔ k'a fɔ a ka se ka kɛ tiɲɛ ye, ni mɔgɔ si t'a fɛ ka sɔn gɛlɛya dɔw ma bi walasa sini ka hɛrɛ sɔrɔ, ni mɔgɔ si t'a fɛ ka sɔn k'a fɔ n kan ka cɛsiri dɔ kɛ
i ka da la k'a fɔ ni bɛɛ banna ka kɛta ma an n'an ka ɲɛmɔgɔw an n'an ka minisiriw an n'an ka députéw i ka da la k'a fɔ maa minnu bɛ fɛ ka anw mara olu bɛna kuma bɛɛ anw mara u ka mara bɛna sinsin adamaden i ka mara ka kɛ i yɛrɛ bolo o y'a sɔrɔ i yɛrɛ ye cɛsiri dɔ kɛ a ma ye waatiw tɛmɛna mɔgɔw tun ye wariko in kɛ i n'a fɔ jinɛko i b'a mɛn adamadenw da nanzaraw ma tubabu robinet dayɛlɛ ka wari kɛ i n'a fɔ jinɛko de don i n'a fɔ a bɛ ka bɔ yɔrɔ sugu wɛrɛ dɔ de la mɔgɔ ka min faamu wariko in na wariko in ɲɔgɔnna namara ko tɛ diɲɛ na jamana fɛn fɛn b'a yɛrɛ kalama ni fanga dɔɔni b'a bolo a b'a yɛrɛ ka wari dilan ka baara kɛ n'a ye de wari nin ye papiye de ye sanni feere ka nɔgɔ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ o fɛn in de dilanna ko wari jinɛ ko foyi tɛ barika don dora papiye de la k'an k'an ka sanni feere baara kɛ n'a ye an ka fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ sanni feere baara kɛ cogo minnu na ne mago bɛ ku la ni ku tɛ ne bolo ni banaku b'e bolo an b'a falen ɲɔgɔn na de bɛɛ b'a jateminɛ a valeur bɛ bɛn min na papiye de nana don adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ walasa mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamu o sara de kan munna farafin jamanaw yɛrɛ tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'u ka papiye dɔ dilan walasa u ka danaya da o papiye kan u ka se ka sanni feere baara ninnu kɛ nka tuma bɛɛ farafin minnu sɔnna u ka farafin jɔnya ma farafin minnu dalen don u ka jɔnya la farafin minnu dalen don u kunkolo la k'a fɔ olu tɛ se ka foyi kɛ fo nanzara k'olu dɛmɛ e ka da la k'a fɔ nanzaraw de bɛ fɛɛrɛ kɛ k'olu farafinw de bila an ka ɲɛmɔgɔya la o kuma bɛɛ walasa an ka jamana hɛrɛ minnu bɛ yen u ka se ka taga di olu ma cogo minnu na adamaden n'i ka danbe bɔra i yɛrɛ la adamaden ni dan t'i yɛrɛ la adamaden ni e ka baara de ye yuruguyurugu ye adamaden n'e ka baara ye yɛrɛ yira ye adamaden ni e ɲɛ tɛ foyi wɛrɛ la fo musoko fo ka taa se wariko ma adamaden n'e ka baara ɲɛ tɛ foyi wɛrɛ la cɛko ka taa se hali bi wariko ma e ka da la k'a fɔ ni adamaden ni e de bɛ k'a ɲini tuma bɛɛ f'i k'a yɛrɛ sigi ɲɔgɔn na ko fɛn bɛ e kun adamaden ni e de ye maa ye maa mun bɛ yen ni i tɛ miiri ko kura la ni i tɛ miiri ka na ni sababu kura ye ka sigida la ni o jamakulu cayala jamana kɔnɔ jamana taa man di ɲɛ ni kulonkɛla cayara jamana kɔnɔ jamana taa man di ɲɛ ni sɛbɛkɛra dɔgɔyara jamana kɔnɔ jamana taa man di ɲɛ ni dusukolon cayara jamana kɔnɔ jamana taa man di ɲɛ wa a bɛ jamana segin kɔ de wa ni mɔgɔ dɔw de bɛ yen jamana kɔnɔ ko olu tɛ fɛ ka ko daminɛ ni fitinin ye dɔɔni dɔɔni ni mɔgɔ b'a fɔ cogo min na ko ji bɛ jigin kɔlɔn kɔnɔ dɔɔni dɔɔni ni mɔgɔ t'a fɛ ka ko daminɛ ten fo olu bɛ fɛ ka i don ko cɛ ma k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛw ka hɛrɛ de bɛ yen ko olu bɛ se k'o ta ka fara ɲɔgɔn kan olu ka se ka balo cogo minnu na e ka da la k'a fɔ n'o cayara jamana kɔnɔ olu mɔgɔ ninnu n'olu tilala ka kɛ fangatigiw ye jamana balaw tɛ ban wa jamana tɛ taa ɲɛ i b'a mɛn jamanadenw da ko bɛɛ bɛ ka an ka dayirimɛ de ɲini bɛɛ kɛlen bɛ dayirimɛ ɲini n'a ye ko bɛɛ kɛlen bɛ jeni ka ɲimi ye n'o cayara jamana kɔnɔ jamana a taa man di ɲɛ yɛrɛma hɔrɔnya a bi tiɲɛ dusukun fɛgɛyalen don hakiliw fɛgɛyalen don farikolo fɛgɛyalen don olu mana caya jamana kɔnɔ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ kɛ tɔgɔ ye mɔgɔw b'a fɛ ka tɛmɛ sira surunw fɛ walasa u ka hɛrɛ sɔrɔ faama ni fantan cɛ dingɛ bonyanen de don faama ko k'ale bɛ balo fantan na fantan fana ko faama ale t'a fɛ k'o ye sabula o ye jagoya de u b'a fɔ ten faama bɛ balo fantan na nka fantan fana ka juguya kuma dɔ la ka ɲɛsin faama ma i b'a ye k'a fɔ o ka bon wa n'an taara o sira fɛ jɔnni bɛ ka ɲɛnamaya kɛ ni bɛɛ de bɛ fɛ ka balo dɔ kɔ kan k'a sɔrɔ i ma fɛn kɛ ni dɔ de bɛ fɛ ka juguya ta ka ɲɛsin mɔgɔ wɛrɛ ma k'a sɔrɔ a ma fɛn kɛ o de la tariki ramadan delila k'a fɔ a ka kuma dɔ la ko adamaden ko n'i ma lafiya i hakili la a ka gɛlɛn i ni mɔgɔ wɛrɛ ka bɛn n'i ma bɛn n'i yɛrɛ ye a ka gɛlɛn i ka bɛn ni mɔgɔ wɛrɛ ye n'i ma se i yɛrɛ nin na a ka gɛlɛn i ka bɛn ni mɔgɔ wɛrɛ ye ka da la k'a fɔ ni nisɔn ye jɔyɔrɔ ta ni nisɔn ye hakili jɔyɔrɔ minɛ a la a bɛ baara gɛlɛya nisɔn hakili farikolo bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mɛ si man kan ka si ka pilasi minɛ mɛ anw ka jamana kɔnɔ n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye nisɔnw ye olu kɔni ye hakili jɔyɔrɔ minɛ tuma dɔw la an ka baaraw la ni ko kan ka kɛ ni hakili ye yɔrɔ min na adamadenw bɛ dusu ta ka baara kɛ yen yɔrɔ la n'o kɛra a bɛ na ni tiɲɛni ye mɔgɔw kan ka o yɔrɔ faamu ka sababuya kɛ i b'a ye k'a fɔ waleyaw bɛ anw ka jamana kɔnɔ tuguni k'o juguyara ka taa se hakɛ ma mɔgɔw ye problèmew cayara adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛyaw cayara adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ
adamadenw taara u yɛrɛ dogo fɛn min nɔfɛ sisan o ye diinɛ de ye ka taa i dogo diinɛ nɔfɛ adamadenw y'o dogo diinɛ nɔfɛ k'a fɔ ko ala de bɛna a bɛɛ kɛ ni ko k'o kɛra ala tɔgɔ bi fɔ an b'a dɔn k'a fɔ foyi si tɛ kɛ diɲɛ in kɔnɔ ni ala yɛrɛ ka yamaruya tɛ foyi tɛ yɛlɛmɛ diɲɛ in kɔnɔ ni ala ka yamaruya tɛ diɲɛ in kɔnɔna na i kana la k'a fɔ adamaden tɛ se ka foyi de kɛ foyi la a tɛ se ka foyi bɔ foyi la nka ala fana ma k'o do de dɛ ala fana ye adamaden da ka farikolo k'a la ka hakili dɔ d'a ma ka dusukun dɔ d'a ma ko ale yɛrɛ bɛ se ka ko dɔw ɲɛnabɔ a yɛrɛ ye n'o baara ninnu ye n'o fɛn ye minnu dira adamaden ma nka ni bɛɛ kɛlen bɛ k'i boli ka taa i dogo ala kɔfɛ ni bɛɛ kɛlen bɛ ka i ban tuma dɔ la i tɛ baara kɛ ni hakili ye fo ka hali bi diinɛw ka kumaw ta k'olu yɛlɛmɛ walasa ka fugariya tɔ sinsin walasa ka kunfiya tɔ sinsin sabula i b'a mɔgɔw ye o bɛ da don diinɛ ko kuma na o bɛ diinɛ fɔ cogoya dɔ la i b'a ye k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye adamadenw b'u ban u yɛrɛ ka cɛsiri ma diɲɛlatigɛ in kɔnɔna na ala bato ye tiɲɛ ye nka an ka kɛta ye min ye diɲɛ in kɔnɔ an k'a k'o kɛ ala tɛna jigin ka mɔgɔ ka gudɔrɔn da ala tɛna jigin ka mɔgɔ ka dɔgɔtɔrɔso dilan ala tɛna jigin ka mɔgɔ ka sira dilan ala tɛna jigin ka mɔgɔ tigɛ minɛ ka taa don kalanso la ala tɛna jigin ka adamadenw filaw tigɛ minɛ k'a ye bɛn anw de kan k'o baara kɛ anw de kan k'o baara kɛ o de la jamakulu de bɛ yen n'a a dɛsɛra a yɛrɛ hakili la ka dɛsɛ a yɛrɛ nisɔn na o jamakulu i ka taa la k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw de bɛ balo o jamakulu la an b'a ye maa minnu t'a fɛ an ka jamana nin ka taa ɲɛfɛ u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa kulon yɛrɛ ka se ka caya anw ka jamana kɔnɔ fɛn fɛn ye kulon ye o ka se ka caya an ka jamana kɔnɔ ka adamadenw ɲɛsin sɛbɛko ma o t'o baara kɛ fɛn bɛɛ bɛ kɛ sababu ye ka adamaden hakili datugu o b'o baara de kɛ n'o kɛra sa u bɛ adamadenw dusukun labɛn ka bila n'i ye fɛn fitinin fɔ dusukun ma dɔrɔn dusukun bɛ se ka wuli ka fan bɛɛ kɛ mankan ye n'o kɛra hakili yɛrɛ bɛ se ka tunu ten wa hakili de kan ka bila ninnu bɛɛ ɲɛfɛ nka n'a hakili tununa don adamadenw bɛ bila hakili ɲagamu minɛnw kɔnɔna na u b'o fɛɛrɛ kɛ sa fɛn fɛn ye ale bi sɔrɔsiko ye ka se ka olu ta ka na cun an ka jamana ninnu kɔnɔ o ye maa minnu bɛ yen kuma dɔ la n'o ye maa kalannenw de ye n'olu dan ti mɔgɔ wɛrɛ la fo u yɛrɛ la fo mɔgɔ wɛrɛw olu de bɛ kɛ sababu ye ka na n'o baara ninnu ye o de la an b'a fɔ maaw ma olu ma k'o ye maa dilannenw de ye maa dilannenw ye jɔn ye olu ye maaw ye minnu ka yɛrɛma hɔrɔnya b'u bolo nka yɛrɛma hɔrɔnya min b'u bolo o ka jɔnya yɛrɛma hɔrɔnya de b'u bolo olu ye jɔn ye olu ye fanga datugu ka bɛn u yɛrɛ ma olu ye jɔn ye olu tɛ miiri foyi la fo adamaden fo diɲɛ hɛrɛ sɔrɔ fɛn minnu bɛ yen olu ye jɔn ye i ka da la k'a fɔ olu ka maralen don fɛn minnu fɛ u bɛ jɔnya min kɔnɔ jɔnya min b'a to o tɛ se ka kɛ fasoden ɲumanw ye u bɛ da nanzaraw la kojugu ka tɛmɛ u yɛrɛ kan o dilannen de don o bɔla usine dɔw de kɔnɔ o ɲɛ tɛ sira wɛrɛ la fo nanzaraw ka sira o ɲɛ tɛ danbe wɛrɛ la fo nanzaraw ka danbe wa o ti sɔsɔ o ti bilasira i tɛ se ka foyi kɛ mun b'a to u ka hakilina bɛ yɛlɛmɛ o b'o cogoya de la i ka da la k'a fɔ olu de bɛ nafolo bɔ k'u ka dɔgɔtɔrɔsow dilan olu de bɛ u ka jamana nafolo ta k'u ka kalansow dilan nka u yɛrɛ denw bɛ kalan nanzara jamanaw na n'u yɛrɛ banana u yɛrɛ bɛ taa furakɛ nanzara jamanaw na nka u yɛrɛ ka jamana nafolo o bɛ kɛ ka olu yɛrɛ bɛ fɛn mun kunna o ye minisiri ye o ye directeur ye olu yɛrɛ bɛ ka fɛn mun mara dɛ olu yɛrɛ bɛ ka fɛn min baara kɛ dɛ n'olu yɛrɛ banana olu tɛ furakɛ yen yɔrɔ la n'olu ka denw kɔrɔbayala olu ka denw tɛ kalan yen yɔrɔ la u bɛ taa kalan fan wɛrɛ fɛ an b'a deli k'a mɛn tuma dɔ la i b'a ye k'a fɔ an ka mɔgɔw caman bɛ yen ni min muso ye kɔnɔ ta n'o jigin waati sera i ka da la k'a fɔ u b'a fɔ k'o bɛ taa jigin faransi k'o bɛ taa jigin kanada k'o bɛ taa jigin États-Unis farafinya kɛra bana ye tuma dɔw la k'i ban i yɛrɛ ka jamana na i bɛ nin ko sugu de ye farafinna yan i tɛ nin ye diɲɛ yɔrɔ co caman na dɛ n'i ye min ye a taara kɛ kun wɛrɛ de la nka ka wuli yan bana t'i la foyi t'i la k'e bɛ taa jigin jamana wɛrɛ la walasa o jamana wɛrɛ ka papiye k'e k'o sɔrɔ farafinya tuma dɔ la baara de don i ka da la k'a fɔ olu mɔgɔ sugu ninnu de cayara
kuma dɔw la an ka jamana kɔnɔ wa u ma ca dɛ fanga dɔw de b'u bolo olu de bɛ adamadenw tɔw ka kunfiya tɔ sinsin n'u ka kɛcogoyaw ye n'u ka kumacogow ye n'u ka finidoncogow ye n'u ka taabolow ye k'a yira k'a fɔ k'olu ka taabolo in don k'o de ka ɲi k'a sɔrɔ olu ka taabolo in ɲɔgɔnna kunfiya tɛ yen olu yɛrɛ de ye kunfun yɛrɛ de sabula u banna u ka jamana na u banna u yɛrɛ la u banna u ka taabolo la i ka dɔn la k'a fɔ olu b'o sira de kan olu ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ adamadenw tɔ ka to kunfiya la wa n'olu ye fɛn dɔn o t'a fɛ mɔgɔ wɛrɛ ka fɛn dɔn nka an ɲɛ m'o mɔgɔ sugu la i kana i yɛrɛ sɛgɛn k'a fɔ k'i b'o bɔ u ka fili kɔnɔ u dilannen don ka ban u kan ka bɔ kulu kɔnɔ de kulu minnu bɛ yen u kana se ka mɔgɔw tɔgɔ sɔrɔ cogo minnu na o de la mɔgɔw b'a fɔ ko tigɛden kelen n'o tolila n'a donna tigɛ tɔgɔ cɛra a bɛ tigɛ tɔgɔ tiɲɛ a tɛ to a tora k'a fɔ ko a bɛna yɛlɛmɛ u bɛ sama ka bɔ o la de olu mɔgɔ sugu kan ka bɔ jama cɛ la k'u bila yɔrɔ la yɔrɔ mun na u ka taabolo ninnu kana se ka hali bi an ka sigidaw taabolo laadaw ko nka yɛrɛma hɔrɔnya n'i ye yɛrɛma hɔrɔnya fɔ maa ye maa min faamuyalen de don n'i ye yɛrɛma hɔrɔnya fɔ maa ye maa min bɛ a dɔn i ka da la k'a fɔ yɛrɛma hɔrɔnya kɔrɔ caman de b'a la yɛrɛma hɔrɔnya a bɛ cɛsiri de fɔ yɛrɛma hɔrɔnya a bɛ wulikajɔ de fɔ wulikajɔ min bɛ miiri jamana ka sini na wulikajɔ min b'a to anw bɛ gɛlɛya min na bi an ka se k'a dɔn wulikajɔ min b'a to an ka se ka bɔ an yɛrɛ kalama wulikajɔ min b'a to an ka tigɛ di ɲɔgɔn ma wulikajɔ min b'a to anw ka lakana bɛ se ka to anw yɛrɛ bolo wulikajɔ min b'a to anw ka balo ka se ka bɔ anw yɛrɛ bolo wulikajɔ min b'a to anw ka cisiri a ka se ka kɛ sababu ye anw ka balo ka sabati anw ka sɔrɔ ka sabati anw ka sigida bɛn bɛ se ka sinsin cogo minnu na n'an ko mali kura ka daminɛ mali kura la ka taa se yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ kumaw ma ale man ka kɛ mali ye mali min ni a bɛ gerebuya la tuma bɛɛ sabula anw ka jamana ninnu delilen don gerebuya la gerebuya min ni aw bɛ taa gerebuya kɛ yɔrɔ min na fɛn min nɔfɛ i b'a sɔrɔ fɛn b'a yɛrɛ bolo ye malo b'e bolo i bɛ wuli ka taa malo deli mɔgɔ wɛrɛ fɛ kaba b'i bolo i bɛ wuli ka taa kaba deli mɔgɔ wɛrɛ fɛ fini b'i bolo i bɛ wuli ka taa fini deli mɔgɔ wɛrɛ fɛ e bɛ taa deli maa min fɛ k'a to e bolo don deli ye jumɛn de ye dugukolo b'i bolo ka malo sɛnɛ dugukolo b'i bolo ka kaba sɛnɛ dugukolo b'i bolo ka fini sɛnɛ nka dɔ y'a ka fini sɛnɛ dɔ y'a ka malo sɛnɛ dɔ y'a ka kaba sɛnɛ e b'i ban i ta sɛnɛni na ka wuli ka taa o tugu ta deli walima ka taa o tigi ta san o tigi mana fɛn fɛn kɛ e la o jo b'e la ye farafinna ka gɛlɛya de kɛra nin ye kurantigɛ man ka y'an ka jamana ninnu kɔnɔ kɔngɔ man ka y'an ka jamana ninnu kɔnɔ a man ka mɛn an ka jamana ninnu kɔnɔ ko baarakɛbaliya de bɛ yen a man ka mɛn an ka jamana ninnu kɔnɔ ko dɔ ye tile kɛ k'a ma dumuni sɔrɔ nka i b'o y'an ka jamana ninnu kɔnɔ dɛ i b'o ye ka caya o la an ka ɲɛmɔgɔ dɔ fana ko a ko an ka yɛrɛma hɔrɔnya ye fu ye tuma minnu na ni tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ anw sirilen don nanzaraw la anw sirilen don mɔgɔ wɛrɛw la walasa u ka se ka balo da anw ma i ka da la k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ anw dɛmɛ fana ni tuma dɔ la n'anw nana wuli k'an bɛ ko dɔ kɛ o bɛna fɔ k'olu de bɛ ka nin kɛ an b'a ye tuma bɛɛ faransi ɲɛmɔgɔw bɛ bɔ k'a fɔ ko olu ka sɔrɔsi 52 de fagara mali la yan ko walasa ka bamaci walew kɛlɛ nka olu ɲinɛna ko guerre mondiale la ko farafinw bayiriga o tɛ 52 ye dɛ o yɛrɛ dadɔnnen tɛ ko farafin bayirigaw de taara sa faransi walasa ka faransi bɔ alimanw bolo olu ɲinɛna k'a fɔ tuma minnu na ni faransi ye farafinw taara faransi dɛmɛ a guerre kɛ ni olu farafin ninnu wulila tuma dɔw la k'u b'u ka hakɛ ɲini na o tilala ka o farafin ninnu dɔw fana faga mɔgɔ caman ye caro ye kuma mɛn a ka da la k'a fɔ fitiri waleya kɛla nanzaraw fɛ wa hali bi o baaraw bɛ ka kɛ ni nanzaraw k'aw ma ko anw de ye dɔrɔmɛ 20 d'aw ma k'aw y'aw ka sira dilan i ka da la k'a fɔ dɔrɔmɛ 20 in kɔnɔna na kelen dɔrɔn de dilan anw ma dɛ 19 bɛɛ sigila ka taa o fɛ yen fo mɔgɔw k'o système de faamu de fo mɔgɔw k'o faamu nka ninnu gɛlɛya ninnu tɛ sinsin ni sira jumɛn kan dɔwɛrɛ tɛ sɔnjugu minnu bɛ anw cɛ la o b'o sɔnjugu ninnu bila jɔyɔrɔ la o b'o sɔnjugu ninnu de sinsin an ka sigidaw la an ka ɲɛmɔgɔyaw la walasa olu sɔnjugu ninnu olu ka to ka continuer ka an ka jamana ninnu to jɔnya kɔnɔna na n'i ko yɛrɛma hɔrɔnya i bɛ ale bɛ lakana kofɔ n'i ye lakana kofɔ i da bɛ se an ka kɛlɛkɛcɛw ma n'o ye an ka sɔrɔsiw ye jamana si tɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya taabolo n'i y'a sɔrɔ armée ɲɛnama t'a bolo jamana si ka yɛrɛma hɔrɔnya taabolo fo ka taa sɔrɔ kɛlɛkɛcɛ jɔlenw de b'u bolo o de la an bɛ tasibila kɛ an ka kɛlɛkɛlaw la an ka sɔrɔsiw la sɔrɔsi minnu ni su ni tile olu bɛ kɛlɛ la sɔrɔsi min ni tuma dɔ la i b'a sɔrɔ donbɛyaw t'u kɛrɛfɛ
sɔrɔsi minnu bɛ ni tuma dɔ la i b'a sɔrɔ olu bɛ to an ka kɛlɛdaw la ka sababu kɛ olu de bɛ ka anw lakana ale bi an bɛ tasibila kɛ u ye yan k'a fɔ k'u ni ci o faso baara la ka ɲini jamanadenw fɛ bɛɛ k'u sama ni dɔw ye bɛɛ ka sama u sama n'u seko ye walasa ale bi o bɛ baara minnu na jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo minnu na jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya b'a yɛrɛ bolo n'i y'a sɔrɔ a ka lakana b'a yɛrɛ bolo nka waatiw tɛmɛna an ka jamanaw na i k'a ye k'a fɔ politiki baaraw kɛra sababu ye tuma dɔ la ka anw ka ale bɛ sɔrɔsiw kɔni ka gɛlɛya ta ka lase u ma i ka da la k'a fɔ sɔrɔsi minnu bɛ yen armée minnu bɛ yen n'o sigila sen kan tuma dɔ la i b'a sɔrɔ olu ko ninnu olu ka taabolo tun yɛlɛmana kɛ nanzaraw ka taabolow ye ka politiki baaraw don adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye nafolo ko ye k'o don an jama ni ɲɔgɔn cɛ fɛn fɛn ye tulonkɛ ye k'o sabati adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛla sa o armée o bɛ gɛlɛya sɔrɔ n'o kɛla sa o armée a ti bɔ a yɛrɛ la o baara ninnu i ka da la k'a fɔ olu caman kan ka dabila walasa jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya ka kɛ a yɛrɛ ta ye cogo min na jamana walasa k'an ka jamana ninnu to jɔnya la maa minnu bɛ k'anw mara n'o ye nanzaraw ye u fɛɛrɛ kɛ walasa politiki tɔnw ka se ka caya anw ka jamanaw kɔnɔ sabula ni tɔn cayara a bɛ na ni mankan ye ni tɔn cayara a bɛ na ni tiɲɛni ye ni tɔn cayara a bɛ na ni sira taama taali ye i b'a ye k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔ n'o ye mali ye politiki tɔn minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ a ka ca ni 200 ye politiki tɔn ninnu olu ka ɲɛɲini tɛ dɔwɛrɛ k'o bɛ fanga ɲini wa politiki tɔn bɛ fanga ɲini jumɛn de la walasa a bɛ se ka jamana yɛrɛ tɔnɔma bɔ cogo minnu na wa anw ka politiki an ka jamana kɔnɔ n'i y'a ye k'a fɔ ko politiki baaraw bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ fɛn bɛɛ de bɛ kɛ yen fo ale bɛ tilennenya fɛn bɛɛ de bɛ kɛ ale bɛ fo ladamu o baara ninnu a bɛ kɛ sababu ye ka adamadenw tiɲɛ n'olu nana fanga la sa n'o farala ɲɔgɔn kan olu bɛ kɛ kulu ye kulu minnu bɛ kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ nafolo k'o baaraw bɛn u yɛrɛ la n'u nana i b'a sɔrɔ olu de b'u ka mɔgɔw bila yɔrɔw la a tɛ lajɛ k'a fɔ e bɛ yen ko dɔnniya b'e la k'e bila jɔda la a tɛ lajɛ k'a fɔ ko faamuyali de b'e la ko k'e bila jɔda dɔ la mɔgɔw de bɛ wele ko e ni anw tun bɛ politiki tɔn kelen na ko na nin jɔyɔrɔ in ta mɔgɔ dɔw de bɛ wele k'e ni anw tun bɛ kulu kelen na ko na nin jɔyɔrɔ in ta hali n'a dɔnniya t'i la i bɛ taga bila ye n'o kɛra sababu i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaw kɔni u bɛna jamana kɔnɔ gɛlɛyaw kɔni a bɛ don jamana kɔnɔ jamana bɛ to a juguw bolo o baara ninnu de caman kan ka dabila walasa adamadenw bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo minnu na mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ i ka da la k'a fɔ anw ka jamana ninnu caman na farafin jamana ninnu caman de bɛ yen jamana bɛ bɔ nɔgɔ la ni hakilina ɲumanw de ye jamana bɛ bɔ nɔgɔ la ni baaraw de ye olu baaraw de kan ka sinsin walasa ale bɛ yɛlɛma hɔrɔnya baara a ka kɛ farafinna jamana camanba de bɛ yen u bɛ jɔnya de kɔnɔ ale bɛ nka jɔnya minnu de don o ye gile kura de don jɔnya la k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ka yɛlɛma hɔrɔnya b'u bolo ka sɔrɔ ko ka yɛlɛma hɔrɔnya t'u bolo an ka jamana ninnu caman bɛ yen francophonie jamana ninnu caman na fɛn min ye ale bɛ anw ka wari i b'a sɔrɔ faransi usines de bɛ an ka wariw dilan wa ni wari ninnu dilanna sa i ka da la k'a fɔ ni a bɛ na faransi b'a ta la k'a fɔ k'ale bɛ ka wari ninnu dilan k'a sɔrɔ an ka franc CFA min b'an bolo franc CFA in tɛ se ka ɲɛci foyi baara de kɛ an ka n'i y'a sɔrɔ an ka farafin jamana nin tɛ i bɛ taa n'a ye diɲɛ fan wɛrɛw dɔ fɛ a tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ sabula a lakodɔnnen tɛ i n'a fɔ wari min kan ka sanni feere baara kɛ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ adamadenw ka hakili de kan ka se ka bila sira dɔ kan sira min b'a to ale bi i bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ o de la ni jugu y'a dɔn k'a fɔ a bɛ fɛ ka jamana min to a ka jɔnya la a bɛ fɛɛrɛ kɛ fɛn min ye adamadenw mago bɛ fɛn minnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu kana se ka sɔrɔ joona dumuniko b'o la kɛnɛyako b'o la finiko b'o la ani siyɔrɔko tuma bɛɛ ni adamaden e ka problème bɛɛ de kɛra ninnu ye ni m'a ye k'a fɔ an b'a fɔ tuma bɛɛ ko an bɛ dayirimɛ ɲini nin de ye bɛɛ de ka problème ye bɛɛ bɛ jɔrɔ soko la bɛɛ bɛ jɔrɔ kɛnɛyako la bɛɛ bɛ jɔrɔ finiko la bɛɛ bɛ jɔrɔ baloko la adamadenw kan ka nin fɛn de ɲɛnabɔ ka bɔ yen ni ninnu ɲɛnabɔra an bɛ miiri ko wɛrɛw de la nka jugu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa an ka se ka to nin niveau la an kana bɔ nin kɔnɔ tuma bɛɛ an ka baara ka se ka bɛn nin ma i ka da la k'a fɔ jamana ye san caman ba kɛ nin na i b'a ye k'a fɔ jamanadenw anw ka jamana kɔnɔ mɔgɔw ka dɔgɔ minnu bɛ dumuni kɛ tile 3 tile kɔnɔ n'an ye dumuni kɛ tile fɛ i ka da la k'a fɔ tilela kɔni sura kɔni an bɛ tilela ta an b'o mara ko n'o dun su fɛ i ka da la k'a fɔ tuma dɔ la a baara o ma nɔgɔn wa ni gɛlɛya mun nana gɛlɛya ninnu i b'a ye k'a fɔ a wulili a bɛ gɛlɛn yɛrɛma hɔrɔnya sira tali a bɛ daminɛ i b'a dɔn k'a fɔ ni jogo ɲumanya de ye a bɛ daminɛ ni kalan ye kalan min bɛ kɛ sababu ye ka adamadenw ɲɛ yɛlɛ
jamana ɲɛmɔgɔw kan ka fɛɛrɛ kɛ walasa kalan ka se ka bilasira la. Mali kalan bilama a bɛ adamaden ɲɛda cogo di? Mali kalan bilama a bɛ kɛ sababu ye ale bi adamaden ni tilala i ka kalan na i bɛ dɛsɛ i yɛrɛ kɔrɔ, i bɛ taa siri i somɔgɔw de la. Mali kalan bilama maa minnu bɛ k'a fɔ k'olu tɛ baara la o ye maa minnu taara kalan de la, sinon maa ma deli ka kalan kɛ i b'a sɔrɔ a b'a ka baara na a b'a ka baara na dɔɔni k'a ka warimisɛnninw ɲini. Mais maa min taara kalan na minnu sigila kalanso la o de b'a fɔ ko baara tɛ sɔrɔ la. I ka da la k'a fɔ yɛrɛma hɔrɔnya kan ka lajɛ ji ɲɛma jɔni na. Yɛrɛma hɔrɔnya tɛ di, kɛlɛ de don, baara de don. Hali jamana ni i ka yɛrɛma hɔrɔnya b'i bolo tuma dɔw la i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya dɔw bɛ to ka na, gɛlɛya mun i kan ka gɛlɛya minnu ɲɛnabɔ. Jamana fana ni jamana wɛrɛw bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, k'a yira k'a fɔ i ka laɲini ye min ye, i ka intérêt ye min ye ɲina kana se ka kɛ o kɔ. Tuma dɔw la i bɛ sɔn fɛn dɔw ma walasa i ni mɔgɔw tɔw bɛ se ka ja sigi la cogo minnu na. An y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na AES n'o ye kulu ye kulu mun sigila Burkina ni Mali ani Niger fɛ, a ka da la k'a fɔ olu ye tigɛ di ɲɔgɔn ma walasa lakana u ka se ka u baaraw kɛ cogo minnu na, k'a yira k'a fɔ jamana ninnu u ka fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ, u k'a k'u ka sɛbɛn, u kana kɛ kuma ye i n'a fɔ CEDEAO bɛ cogo min na, u kana kɛ kuma ye i n'a fɔ Union africaine bɛ cogo minnu na. Ninnu ye kulu minnu u kumaw de bɛ u da mais waleya t'u la. AES donc o ka a kɛ kulu ye kulu min ni a bɛ baara kɛ. Donc nin ye kulu mun sigila Mali ni Burkina ani Niger fɛ, ka se ka kɛlɛ kɛ ka banbaci walo k'o kɛlɛ. Donc nin b'a yira k'a fɔ Mali sɔrɔsiw u bɛ se ka taa Burkina taw bɛ se ka taa Mali la, Mali taw bɛ se ka taa Niger. Wa fɛn min ye hali bi kɛlɛ minnu bɛ ka banbaci wale minnu kɛ n'u bɛ ka dɛmɛ jamana wɛrɛw fɛ, n'u ye sariya fɛn ta jamana ninnu kelen kɔnɔ u ka sariya ninnu don jamana tɔw la. Kɔsa in na an y'a ye k'a fɔ Burkina ye Jeune Afrique datugu ka sababu kɛ Jeune Afrique ye nkalon dɔw tigɛ, a bɛ ka fɛɛrɛ kɛ walasa fɛn min ye Ibrahim Traoré walasa olu ka fanga bɛ se ka darage cogo minnu na. Mali tun kan ka Jeune Afrique fana datugu de Mali kɔnɔ yan. Donc n'a ye waleya fɛn ta ka ɲɛsin juguw ma dɔrɔn jamana bɛɛ ka waleya kelen ta a ka se ka baara kɛ o sira de kan. N'o kɛla i b'a sɔrɔ jamana ninnu u bɛ faamuyali kɛ, wa don nataw la ka miiri u ka wari dɔ bila o sen kan, CFA ye fɛɛrɛ kɛ ka CFA in ye ka to yen, o ka wari bila sen kan, wari min o yɛrɛ bɛ se ka jukɔrɔma don ka walasa a bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na, o ko o baara kɛ. O baara minnu bɛna kɛ o bɛna kɛ sababu ye an bɛ se ka ɲɛtaga dɔw sɔrɔ, wa u ka miiri adamadenw la ka adamadenw ladamu ka adamadenw kalan. Problème bɛɛ de y'o ye, problème bɛɛ de y'o ka adamadenw kalan. O k'o ɲɛsin jamana baara ma. Fɛn min ye politique ko ye, politique ko minnu bɛ yen ni a dabɔra hali bi ka jamana tulu min, n'a dabɔra ka jamana bisi ko baara ninnu bɛɛ ye ka to yen. Sabula a politique tɔn caman bɛ a bɔ dabɔra ka adamaden ka jamana ɲagamu de. Sabula ni tɔn cayara n'a fɔra ko kalafili kɛla dɔw de bɛ wuli k'a kɛli man ɲa, dɔw bɛ wuli ka kumaw caya fan bɛɛ fɛ ka bɛɛ ɲɛsin o ma. N bɛ mɔgɔ dɔw mɛn minnu de la k'a fɔ ko non ko jeunes ka don politique la, ko n'i ma don politique la k'i tɛ ɲɛ sɔrɔ ko la. Cɛkɔrɔbaw yɛrɛ bɛ k'o kuma min fɔ, an b'a ye k'an bɛ fili la, mais k'an bɛ fili la. Donc ka fɛɛrɛ kɛ fɛn fɛn ye jamanaden jugu ye ka se ka o bɔ ka bɔ jamana kɔnɔ. Hali bi ka somɔgɔya kow ko olu ko dɔw den kɛrɛfɛ, ni somɔgɔ ye maa ɲɛnama ye n'a bɛ se ka baara ɲuman kɛ a bɛ se ka bila yɔrɔ dɔ la, nka a ye maaw ta ka bila minnu bɛ se a la, a ye maaw bila baara la minnu b'a ɲɛdɔn, a ye maaw bila minnu bɛ se k'a dɛmɛ. Maa bɛ maa la jamana in kɔnɔ n'i y'a ta ka bila la a dɔw yɛrɛ tɛ wari ɲini yɛrɛ, hakilina ɲuman b'u la. C'est pas parce que e de ye ministre ko de ye maire walima k'e de ye président k'e ka faamuyali ka bon ni bɛɛ ye o tɛ o. Ala bɛ mɔgɔ dɔ lajarabi ni jɔyɔrɔ dɔ ye ani e faamuyali don bɛɛ o tɛ kelen ye dɛ, o tɛ kelen ye, fo mɔgɔw k'o yɔrɔnin de faamu. I bɛ mɔgɔ dɔ la a ka foro kɔnɔ, i ɲɛ bɛ mɔgɔ dɔ la a sigilen bɛ a ka télé da la, i ɲɛ bɛ mɔgɔ dɔ la a sigilen bɛ a ka boutique da la, i ɲɛ bɛ mɔgɔ dɔ la a sigilen bɛ a ka baarakɛyɔrɔ la, a bɛ faamuyali min b'a la a t'i la, mais fanga de t'a bolo de, fanga ye Ala ta de, fo mɔgɔw k'o yɔrɔnin faamu. An ka fɛɛrɛ kɛ walasa ko minnu bɛ jamanadenw kan ka se ka segin a nɔfɛ, man ka segin a nɔfɛ, an ka pièces, an ka carte d'identité, an ka passeport, fɛn fɛn ye jamanadenw mɔgɔw b'a fɔ min ma ko bugunnatigɛ sɛbɛnw wo, a y'a fɛɛrɛ kɛ adamadenw ka se k'olu dɔw sɔrɔ nɔgɔya la. A yurugu minnu bɛ yen an ka sigida la, tant que ni yurugu ninnu ni kɛlɛ n'a ma kɛlɛ ka s'a dan na, yɛrɛma hɔrɔnya mɔgɔw k'o jigi bɔ a kan. Sabula jogo kolon sabatilen adamaden jamana kɔnɔ o de b'a to jugu bɛ don yɔrɔ sɔrɔ jamana na, jugu bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ jamana na. An b'a ye carte nina ko kuma mun fɔla, carte biométrique mun fɔla k'a fɔra ko a bɛ corriger ko fili minnu b'a la, a sera ka fili sera ka bɔ a la wa? Sisan an b'a a tiɲɛw kalama wa? Ko entreprise dɔ de bɛ France ko de kɛlen bɛ k'a kɔdiw minɛ jamana na, ko Mali ka
o ka juru de bɛ Mali la ko miliyari 5 ani dɔɔni ko Mali de kan k'o wari de sara a m'a ye ja nin ko in nin bɛnbɛn ko in de bɛ an ka jamana kɔnɔ mɔgɔ dɔw de taara marché ta ka taa di faransi entreprise dɔ de ma walasa Mali ka identité an ka bugunatigɛ sɛbɛnw ko ka taa dilan jamana wɛrɛ fɛ o de la u b'a dɔn u b'an ka jamana an delila ka émission kɛ ninnu kɛ ka tɛmɛ u b'a dɔn mɔgɔ hakɛ min bɛ jamana kɔnɔ mɔgɔ hakɛ min bɛ école la mɔgɔ hakɛ min bɛna kɛ ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔ hakɛ min bɛ directeur mɔgɔ hakɛ min bɛna u bɛ nin bɛɛ dɔn donc o de la u bɛ na ni fɛɛrɛw ye ONG siraw fɛ sira wɛrɛw fɛ walasa k'an ka hakilinaw ɲagamu cɛ ka cɛ furu muso ka muso furu a ye muso ka hakɛ d'u ma a ye nin hakɛ d'u ma kɔngɔ bɛ anw na aw bɛ na ni hakɛ ko kuma ye siyɔrɔ ko b'anw na aw bɛ na ni hakɛ ko kuma ye tasuma bɛ k'an ka dugu jeni aw bɛ na ni hakɛ ko kuma ye fagaliw bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ aw bɛ ka ni hakɛ ko kuma ye wa a bɛ jamana sɔnjugu de jamanaden sɔnjugu de ta ka ninnu bila ka miliyɔn hakɛ damadama d'u ma k'u bila ni baaraw la u ka yala ka nin ko ninnu kɛ an b'a ye an ka sigidaw la kɛnɛya ko o problème bɛ anw da la o bɛ fɛɛrɛ kɛ walasa anw kana se ka caya ka musow ka denko gɛlɛya cɛw ka denko gɛlɛya an b'a ye o cayara sisan an ka jamana kɔnɔ o de la anw ka yɛrɛ ka furaw n'an m'a dilan anw yɛrɛ tubabuw kalayikan de an kana se ka taa ɲɛfɛ olu ɲɛ wa o t'a dabila dɛ zon t'a ka sɔnyɛn dabila e min ta ye fɛntigi ye e de b'i ka fɛn dogo de e de b'i ka fɛn lakana de o de la jamanadenjugu fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ bɛnbɛn bɛɛ la walasa ka jamana to kɔ o kan ka a dan siri a bɛɛ la wa maa minnu kɛra sababu ye ka yuruguruguba don jamana in kɔnɔ yuruguru min kɛra sababu ye ka an ka maaw faga ka denmisɛnninw faga ka cɛw faga ka mɔgɔkɔrɔbaw faga k'an ka dɔgɔtɔrɔsow kɛ an ma se ka fara ɲɛnama sɔrɔ o la an b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ a kana to ka mɔgɔ sugu ninnu dogo a y'u bɔ teli la bɛɛ k'u ye maaw bɛ an ka administration kɔnɔna na u tɛ siran sonyɛni ɲɛ u tɛ siran foyi ɲɛ u tɛ siran tɔɲɔni foyi ɲɛ u bɛ siran fɛn min o ye lebu dɔrɔn de u ka lebu diɲɛ bɛɛ ɲɛna n'u kɛra n'a siɲɛ kelen kɛla a bɛ dabila o dɔ ye misali dɔ di ko journaliste dɔ de tun bɛ yen a ka baara de ye ka kunnafoniw ta Iran kunnafoniw ta k'o feere américains ni français ma bon u nana minɛ n k'u y'a bɔ tele la bɛɛ ɲɛna u y'a faga bɛɛ ɲɛna n'o o kelenw filaw kɛra mɔgɔw bɛ siran mais ni zonbaw minɛna zon minnu bɛ yen n'u bɛ kɛ sababu ye k'an ka mɔgɔw faga dɔgɔtɔrɔso la o b'a an ka nafolow ta ni aw minɛna aw bɛ fɛn biri o ɲɛna ko mɔgɔ kana olu ye ka d'a la k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye ka kojugu tɔ ka sinsin an ka jamana kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔw a ye baara kɛ tiɲɛ kan a ye baara kɛ tiɲɛ kan a ye baara kɛ tiɲɛ kan a ye jamanadenw ka hakɛ a ka janto o la ɲɛmɔgɔw mana dɛsɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka jamanadenw ka hakɛ ka tɔɲɔni k'a sinsin jamana kɔnɔ ni dɔ ma b'o la o jamana ka jigi bɔ ɲɛtaga kan fɛɛrɛ ka kɛ kiiri ka kɛ kiiri ye kiiri kana kɛ setigiw ta ye kiiri kana kɛ waritigiw ta ye kiiri kana kɛ ni fantan sera ye kumada tɛ sɔrɔ a la fɛɛrɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ sɔrɔda yɔrɔ minnu bɛ yen cakɛda minnu bɛ yen n'olu bɛ an ka impôt ni an ka taxiw minɛ u kana kɛ tɔɲɔnikɛ yɔrɔw ye maa minnu fana bɛ faso baara la ni min ye min kɛ a ka hakɛ ka se ka d'a ma n'o kɛra a bɛ kɛ sababu ye jamana in gɛlɛya caman bɛ se ka wuli nka ɲɛmɔgɔ fana ma k'i ɲɛ datugu ko dɔw kan k'o y'ale somɔgɔ ye k'o y'ale muso ka mɔgɔw ye k'ale teri ka mɔgɔw ye i bɛ jamana ci k'i sigilen to wa ni jamana cila i fana sen b'a la koyi parce que i ɲɛ y'a ye i banna ka baara kɛ an minnu ko k'aw ye ɲɛmɔgɔw ye k'aw bɛ jamana ka hɛrɛ fɛ a ye baara kɛ ni jamanaden ɲumanw ye jamanaden ɲuman minnu n'u bɛ hakilina ɲuman d'aw ma jamanaden ɲuman minnu ni se b'u ye ka aw dɛmɛ u ka baara la wa ni min fana ye sɛbɛ ko kɛ a ka dɔn a ye ni min fana ye sɛbɛ ko kɛ jamana ye a ye a dɔn a ye mali de la i b'a sɔrɔ fasoden ɲumanw bɛ yen u bɛ fasodenya baara kɛ nka olu san kɔrɔ tɛ ta dɛ médaille bɛ taa di faso cibagaw de ma médaille tɔgɔ bɛ taa di jamana cibagaw ma k'a sababuya kɛ mɔgɔ minnu bɛ médaille dira olu yɛrɛ bɛ o mɔgɔ sugu de faamuyali ko ɲuman ala k'a d'an ma an b'a ɲini ala fɛ an ka jamana ala k'a taga ɲɛfɛ ale bi 22 septembre ɲɔgɔnna caman ala k'a yira an na k'a ɲini ala fɛ a ka yɛlɛma a ka kɛ 22 décembre yɛrɛ ye a ka k'a yɛrɛ ye 22 septembre minnu na an y'a mɛn k'a fɔ ko yurugurugu caman bɔra la ko kalan yɛrɛ a bɛ ka taa sira kan an ka dɔgɔtɔrɔso a caman bɛ ka kɛ lakana bɛ ka sabati an b'a dɔn k'a fɔ caman bɛ ka kɛ hali bi dɔ ka se ka fara kan jamanadenw fana ka fara ɲɔgɔn kan hali bi ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ u ka baara la n'an y'o ye filiw la u ka kumada di mɔgɔw ma mɔgɔ ka se k'u ka hakilinaw fɔ jamana kɔnɔ walasa u ka se ka a bɔ o kalama jamana kana kɛ maa damanaman ye ko olu bɛ se ka kuma jamana kana kɛ ko jamanadenw bɛ siran kuma ɲɛ ni jamanadenw sera kuma ɲɛ ko bɛ ko la jamana ɲɛmɔgɔw t'o kalama jamanadenw bɛ se k'o fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛna a ka bonya ani karama kɔnɔna na hali bi an b'aw fo k'a fɔ hali bi an ka jamukan a ka partager a ka groupe la a ka YouTube sanfɛ a ka Facebook sanfɛ k'a fɔ hali bi jamana ala k'a lakana an bɛ sɔrɔ su fo ni waati in na
an faw n'an baw foli kɛrɛnkɛrɛn ka taga da aw ma. An fɛn bɛ ka an lamɛn nin waati in na Bamakɔ ani ka taa se Kuri a n'a nɔkandugu bɛɛ ma, foli an b'a taga da aw ma. K'a ɲini Ala fɛ Ala ka ni ɲɔgɔnna caman yira an na, Ala ka ni ɲɔgɔnna caman yira an na. Jamana Ala k'a bɔ nɔgɔ la, jamana Ala ka ɲɛtaga Ala k'a d'a ma. Ni Ala sɔnna ma an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni jɛmukan ɲɔgɔn wɛrɛ kɛnɛ kan, k'an bɛn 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 ɲɔgɔn wɛrɛ kɛnɛ